moïs ale kuni kunbe jowe mali eqipe moyd20a fɛ n'ale kun ye bolonta daminɛ e ba mali ba la2 éc 201 an 2023 cɛ sanm moistdio ale koni wolola malila nga ivarien doriginidokunbe ml ipmd20fɛudlka mmh. senegal ci ka kupu kunta Aya a y'aka bolonta belajɛlen kɛ mali la ka soro ka ta transfer kata franciip 0anqipe ala a kuni ka prai cont par sang a 1n bi do 2022 mali kunya wole equipe nationale la anga antreni kuri min nana o kunya konvoke k' fɔ ko a bɛ nana ye équipe nasionala mois sadio ale kunuya ka mali equipe nationale fɛ a ka rejoindre cordivoir nio ele fa

alors la famille aurait passé la Jumina à avant qu'on n'a qu'à nager mal fait qu'est pas joli et moi je t'a dit à l'écouté à d'émission de gamme à la cahoulo et camoué gassera n'a du jeu mali équipe nationale et bsg ailleurs seront normales là bas qu'est pas si vous avez de congé romain ailleurs la Jumina ni Moïse je t'a dit au gala n'y n'est bijou qu'au devoir non à une malicule et ça a reconnu comme un plat non à ténager mal fait la téléphonie varibana gaulle et n'a soulagé en fait au connu en tant qu'un acteur alors la famille on n'a vasila fɛ ne vidéo a kana gɲine ka vidéo m ka bɔne channa naayo magɔ kuraye walasa anga vidéo bilatao bilajeli a bi seko soro nogɔyala cogo mina merci elapo